ne ni Malien sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ New York. Amerika jamana kuntigi n'o ye Joe Biden a y'a ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Amerika jamana kelenya o lahalaw kan. Nka e yɛrɛ mun de tɔmɔ jamana kuntigi ka nin jɛmukan na? Jamana kuntigi ka kumaba min kɛra kunun sɔrɔ ne kɔni ka jate la ne nimisi wasa dɔɔni parce que ne tun jɔrɔlen don a la ka da ko damadɔw kan. C'est si yɔrɔ ta a y'o laban kɛ ni yɛlɛ ko ni fɛn ye cogo de la o yɛrɛ tun bɛ ka jɔrɔ yɛrɛ kana se ka kuma nin ka tɛna se k'a kɛ ka sɔrɔ a ma fili ou bien ka segin kumaw kan. Ala nana kɛ a sera ka kuma fɛ k'a ban fo ka tulonkɛli kuma dɔw don a senkɔrɔ. Bon min ye taamadenw ka côté a kuma n'o yɔrɔ kan k'a fɔ ko républicains de bannen bɛ ka papier signé olu tun jɔ bɛnna ko dɔ la ko Trump min b'a fɛ ka na o y'a fɔ k'u kan'u bolonɔ bila o la. Nafolo sira tɔgɔyɛrɛ ninnu ni fɛn a y'a yira k'a fɔ jamana bɛ sira ɲuman kan mais tuma bɛɛ la a bɛɛ tɛ se ka dɔn. N'i y'a lajɛ kalata minnu tɛmɛna o don n'an b'a wele ko Super Tuesday a yirala k'a fɔ ko Amerika silamɛdenw caman b'a jalaki a ka Israel Hamas kɛlɛko ɲɛnabɔli la. Nka jɛmukan kɔnɔna na a y'a laɲini ta k'a bɛna cogoya bɛɛ kɛ ka fɛɛrɛw tigɛ ani ka walew kɛ yaasa adamadenya dɛmɛ sira fɛ u ka se Gaza teliya la. E bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la? Min ye filanan ye n'o ye Super Tuesday ni groupe caman bɛ jɛ ka kala fili o don o kɔnɔna la minnu ye silamɛw ye Américain silamɛw tɛ ninnu olu caman tun y'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ ko parce que Israelakaw ni Palestiniens ka kɛlɛ la k'a tɛ ka ko ɲɛnama kɛ donc k'u tɛna na olu ta ye. A ye kuma min fɔ kɔni a y'a fɔ k'a bɛ se ko min kɛ sisan n'o ye ka pont dɔ dilan min bɛ se ka kɛ o bɛ se ka dɛmɛ lase Palestiniens ma cogo min na. Amerika yɛrɛ dɔɔnin don n'o baara sugu dɔw de tun ye. Bon a bɛna yɛlɛma don mɔgɔw ka côté la dɔɔnin mais dɔw y'a fɔ déjà ko hali n'a ye min fɛn kɛ tuguni ko c'est trop tard parce que k'a mɛnna a ma fɛn kɛ tiɲɛni barika bonyana k'olu tɛ vota ye. Bon o jɔyɔrɔ kɔni bɛ se ka kɛ mɔgɔ la mais a bɛna mɔgɔ damadɔ minnu ka hakilina yɛlɛma o de fana bɛ jate bɛ se ka minɛ sisan. Donc an b'a lajɛ ni a sera ko mɔgɔ caman hakili yɛlɛma kan n'o tɛ a kɔni ye décision min ta ne ka na k'u bɛna pont kɛ ka fɛn o de tun ɲininen b'u fɛ o bɛ se ka yɛlɛma don kow la cogo min.